ne filɛbagaw foli ni tanu bi ka taa kelen kelen n'an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka biyana fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ ko aw bɛ ka Mali kunnafoni .net TV de lajɛ nin wagati in na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye Mali kunnafoni show an y'a fɔ aw ɲɛna dankɔrɔba kɛnɛ filɛ nin foyi man di anw ye ni dankɔrɔba kow tɛ an welela an deli kɔ la tuguni Mali kunnafoni show nin y'a ta ko fɔlɔ ye su in na an bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ Cikɛni Jaka yɔrɔ la radio libre la jɔnni de bɛ concert ba la yan nɔ n'an nana ka n'a ta ka yira diɲɛ maa la Hatumata Jabate ne bɛɛ lajɛlen b'a wele ko sirannen Paris jeliw ko k'olu bɛ se ko la Mali jeliw ko k'olu bɛ se ko la an kɔni nana dɛ an nana de ka na ɲɛɲini n'a farala min na an filɛbagaw aw yɛrɛ tɛ nin ɲɛfɔ o tuma na ko bɛɛ ye ko kelen ye aw k'an bɛn so Parti ada Bambu Là, nous sommes en Afrique, nous sommes là, nous sommes en Europe, nous sommes là, nous sommes également aux États-Unis, nous sommes en Océanie, nous sommes en Asie. Nous, c'est la famille Sirani Jabate. On s'applaudit très fort. Hein. Voilà. Anga bara foli kalasi obela jinemani watila. Amekena mkono ya barama msuka kene ni Sirani Jabate. Sirani Jabate amafo communément la sirène Mandingue. Shunna, nous le faut, Shunna Yadai. Shunna Yadai, pourquoi? Sabla Anga artiste Mandi, mi Sirani Jabate. Elle est franco-malienne. Aujourd'hui, elle a regagné le Berkaya, mi Anga Fasobaye, Maliba, Maliba. Ni Malika di Morom Yaka Poulia, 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 ouais, merci. Ça c'est Arbi. Akatika la fois, Maranikou, Lala Arbi. Voilà. On n'applaudit pas pour Lala, on applaudit pour Lala. Voilà, applaudissez pour Lala. Voilà. Toujours dans la mouvance. Voilà, Abatori. Allah abarka. Jalo au ko chukoti au sigaga.
k'i ɲɔgɔnna o cɛ la jeli maga mɔgɔden bɔtɔ don min fa ye jelikuntigiya kɛ nasarabilaw cɛ la jeliya ma sɛgɛn a bolo jeliya ma tiɲɛ a bolo a ye den o den sɔrɔ a bɛɛ kɛra Sita ye n'i ye ne ko kira bɔnsɔn bɔtɔ don o ko nin ye sira Jabatɛ Baki Tuma mɔden Tarawele Tarawara Danbɛlɛ Dansira Sanogo Jabatɛ Wayidarago Nɛnɛta Karabɛta Sinata Bani Kurɛjika ni Hasimika Alibaharu mɔden a fɔra ma cogo di ko Mahamadu Ahamadu Ahamidu Muhammadu Ahidu Wahidu Mayi Dansa Akibu Soibu Arasulu Dalatuli Garatu Kumanaka Surumati Sumaganati Su Izi Su Fatili Matau Limitu Kadamu Siriki Romatu Usra Yosu Kiyosu Yosu Lamatullah Hadiatullah Uruotu Usika Abu Toibi Abu Ibrahim Abu Fatima Tabinda Rasulullah Ay tegraba tutu konetenye Ife
maa ka jigi pinyɔrɔ la i talokɔrɔ n'i jigira la dɔrɔn i tɛ fili n'i ye muso furu suna ni farida la o t'i tilalen ni so ni madilan tɛ a tɛ kɔnɔ ta kuma tɛ ka den d'i ma dɔnkilidala ka sababu ye jɔnni ye o ni fɔlikɛlaw de ye n'aw sɔnna k'a cun k'a sumaya Tontu Jabate den bɛ sanfɛ n'aw sɔnna k'a cun k'a sumaya Tanbamusow den bɛ sanfɛ n'aw sɔnna k'a cun k'a sumaya Kuyatɛmusow den bɛ dɔnkili da sira e ko sa ko sara ni jolimandiya i fa sigira Fari ka denw sɔrɔ Fari jeliya ma tiɲɛ bolo a ye den mun sɔrɔ jeliya ma jɛngɛ aw bolo jelimuso min ma jeliya lamaloya jelimuso min ma boli jeliya ɲɛ ko jaba tɛ kala jula sangoyi bereta jula kala jula sɔngoyi maninaka kala jula sangoyi bɛbɛrɛ dɔla ani gɛlɛka ni waso ka di maa min ye taa Jabate la a lɔ nɛgɛti la taa Jabate la jula kɔrɔ o kɔli tɛgɛlɛ sanu b'a pɔsi la ka yala sana ani jelimandiya ala y'a d'i ma ka bɔ pari ka n'i sen da jelimuso ka Bamakɔ i barikɛ n'o Mamadu Dese ale nana sen da kumanaw kan n'aw taara dɔrɔn Tontu Suma Malo Namu Jeli Juguni numa Arina dana Jini baba si sokoma Okira ngale oma feke halala Aida saye Nasoro Ore kiyade Dauda mbade Madambade Kani kuyatede Alimade Yarare jarade Sarayela nasirala Nesabobeke Majigi Ipo sidilembe Amboga afie Kikaro kafierite Jamatela Dabibu tenula Na beklaga tenula malea Ebora jelo la ka koto jelo ta la ka kuna wolode Sira Dongilita iya sura falala ka sura falala imashia makadala nala ita ka deuma Sira Jabate Dongilita pege doila nera ke telemuso principal paripe telemuso fula kia si maga sajo kuyatete ka para Tontu Jabate tenga telemuso min ben sara jeli ala kalo bata atole fle isago de beke Sira de fle Queen Ajula la sini nyamate ni jula bale kasanu bila kono ka wari kata duriye wari bila kono kasanu ngata duriye Sira fle La sirène mondaine La sirène mondaine La sirène mondaine La sirène Avec moi s'il vous plaît on fait hein La sirène Elle a mis Claude Oulade Elle a dit Guidoni on fait ou pas La sirène La sirène Elle en est close à Oulade Allah Angata La sirène La sirène Alors avec comme il y a un mort ou bien ça gagne Doni hein est-ce qu'il y a un mort ou bien La sirène mondaine On dirait nous ma dumuni on ma dumuni Ah
Mani gas chauffé parce que non est comme bagaude. Maramu tugara kalima muso. Minyi kanu yana ki kanu kofe. Nani maramu be nyogondo amena na kele kato kane ga statut sanfé. Kuna be to ki tano malila ka ti ma pari, chama farala kanuga. Mais au terrain ni sur la façon la beke fula de sira ni make toni tala beke toni fani bakuna ko bamba ko ki kera toni tala de orokia ko ki kera toni tala e kale nya fula bana ka barga ye ka nya fula opere sira eji mata roja eta d'urgence terminana coronavirus kono chale muso be pani do desera sosara la kata yerma pari foyer kono ala kisiama eta d'urgence ba tani flala chale muso mi metan tani turu chikora la kare mangami ma madu ite sira chuku kele fanga tikituku ala ay tegara fonera mulu dingi tegare Moi, c'est une grande fierté aujourd'hui pour moi de faire mon premier concert chez Chikenja Fakoli. Et en plus de ça, il est présent. Franchement, je sais, j'ai pas les mots. Franchement, applaudissez pour Chikenja Fakoli.
anyen de fo nyana ngante sege ante nyina ali sisano ambe malikuna foni tv kilindika donc femi malikuna foni show amudi kan suna nya fa nyana ngwa anana dimseni minka kenena ka yira ka fo sekoni donc abeka yiri wade sekoni donc dimsenu be ku sena mabakoro sena nona donc anana kana ankara mo ba soro yano dimsenu be baba voilà donc j'espère que ben la jele nya bala ama senga to re foble OK amina madame ni son dia min ba yere ka ani blasirale ka min ba bolo kadi dimsenu ma musique tabulu la art tabulu era kono dimsenu kanga teme sira munu fe parce que nama tugolo ko dron anti se gagner soro maestro bonsoir Basfosina wallahi amina anana shuna kana nyana jela ani soro na tiaranye fe ka don son dia membe yira la ani blasirale ka yira bolo kadi dimsenu ma parce que déjà anya yi kera dimsenu jigiye igayoro la blanino do dimsenu ye fɛn mana wuli ni min bɛ se dɔ la o bɛ na kana ka seko ni dɔnko yira donc bi bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka di denmisɛnninw ma. Bon d'abord nisɔndiya min bɛ bi c'est que n nana ye artiste bɛ ka jouer jeunes de don parce que yɔrɔ ni ne kɔni y'a kɛ jeunes de kosɔn parce que waati dɔ nana se an bɔra kalama ko CD ko ninnu ni fɛnkɛ ko ninnu bɛɛ bɛna ban disque ko ninnu bɛna ban bon donc ni CD tɛ feere cassette tɛ feere artiste bɛ ka balo di bon donc solution kelen bɛ artiste bolo o ye dɔnkilida ye donc pour que artiste fana k'i kalan scène na live la donc il fallait k'an ka yɔrɔ dɔ kɛ quoi donc ni nana ka na n ye yɔrɔ kɛ kun min kan sɔn ka na sɔrɔ o de bɛ ka kɛ vraiment voilà je suis content. Bilasiralikan min bɛ dɔrɔn u ka baara kɛ u ka continuer ka entraînement kɛ voilà ka répétition kɛ waati bɛɛ hali ni tɛ concert la ni occasion sɔrɔ i bɛ répétition kɛ voilà. o diyara n ye kosɛbɛ i yɛrɛ filɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan farafinna ni farajɛla i dogolen tɛ mɔgɔ la bɛɛ lajɛlen b'i dɔn i ka faniw bɛ yen nɔ i bɛ folikan jumɛn di i ka faniw ma. bɛɛ bɛ n ka faniw fo voilà n b'u fo foliko ɲuman na parce que ni y'a mɛn artiste faniw de ko. Voilà, ni mɔgɔ tɛ yen k'i ka dɔnkili lamɛn mɔgɔ tɛ yen k'i ka cassette san ou bien mɔgɔ tɛ yen k'i ka concert la i tɛ foyi ye donc ni faniw tɛ anw tɛ foyi ye donc n'an ye occasion sɔrɔ waati o waati fo k'an k'u fo vraiment foliko ɲuman bɛɛ la voilà. Maestro merci beaucoup an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn vraiment i ni ce parce que bɛɛ lajɛlen sɔrɔ man di k'a fɔ ko a ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an y'a ɲini fɛ i y'a nɔgɔya an bolo a diyara an ye. D'accord merci beaucoup bye bye. Anga wele bo au ka wele sa majale kasa fait bo abadon ayo fo na be la be pado ke si sa be yele hey bo aya on va compter jusqu'à 3 hein OK majale yambal mafa majale yambal mafa ni majale mafodoro ki matele OK 5 4 3 2 1 majale kasa fait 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 Majale ka champi majale ka champi majale ka champi majale ka champi on est là voilà applaudissez-vous viva pour nous donner la cabane oui Connie ani mo mo ma fait Paris bel et bien aujourd'hui on a l'honneur d'avoir un grand homme avec nous aussi. C'est le frère de Gimba. Lui, il a la peau blanche. Gimba a
africain comme nous. Il a la même couleur. On va l'appeler. Allez, Clémence, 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 Clémence. Mais Clémence. Clément, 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 viens. Clément. Alors Bamako c'est comment? C'est bien là. Non, il faut que tu parles d'Ombara. Ah ouais. Il faut que tu parles d'Ombara. Bamako c'est comment? C'est mieux. Ah bon? Mais tu veux pas rester là? Ah, fais du bruit pour Clément. Madame est champi. Madame est champi.
fait de flemme. Il est sale. C'est le tour de Clément. Clément. Même pas fait. No ene ele mamso no ene Nesi soko avec elle dans l'ennemi ayaka conseiller odona fait du bruit ene mamso do omale ala fait du bruit
Hallelujah.
Shukodona, bebe shukarisa. Ibanoko, surprise de Kerala 600. Jombe male koneka Abuja radon. Abuja bekeneka. Oulala, non, je suis très contente. Côté
DG Fananana. John DG donc. Paris Jelike. Paris Jelike Cheni. Non, elle a beauté et Kabokodi. Ni les frères et les compères. Kaboko. Allah. Elle était là pour DG Kou. Ali Aboudjala. Ça nous casse. On est placé là, mon gouvernement. Mettons changer, mettons la marelle. Attaquer. Ok. Merci beaucoup. À vous, Djalaïba Foliboya. Afle bako wanyemi fo onyana malikuna foni shekola donc on est akena kono ani artiste folo mita ode sirani jabati hatumata jabati ni bela jeli kama go sirani bita sirani ko ne ya fo nyano ngati na gebasi ka na mina desse j'espère que vous fait awere on va chamba de kalama kula amena nyini nga sisa ni son dia mi ma yere la abo fanye sirani ça va yere do ko be kay bashi fostina i content dro abala ibaka ibralemba akmana barabara sirani ame feka do ni son dia mi bila chuna I ne content ko djugu content c'est ma première fois que me kana concert ke Bamako ya non je suis très contente parce qu'elle sort madaina ni nga balancer ke nya follow bena mogomina ngone ka soirée jara no e chicken jaffa ko lire awo anana laje ameka balancer ke j'étais super contente je suis très contente parce que mbalima au bébé un sinji bela jelen bébé donc je suis très contente. D'accord. Ok, si ça n'a foulikan du même boulot, maliko kan ika falo. Ok, bébé la jelen fo. Mon nom est coquin, mon nom est Amérique,
Sirani Diabaté nga folie be bella jeli. La sirène mondaine vous salue. Adane. OK ken barawo. Donc ni tu ani Sirani barola. Ni masay manga jona dona na tawla. Ani artiste wala na no soro. Malikuna fone show kena kono. Au kabe.